Madame Togola Awa Simaga, ni ale kɔni tun ye kunnafonidilaba ye an ka jamana kɔnɔ, ni ale fatura san 2021 na, o hukumu kɔnɔna la, a jɛɲɔgɔnw ye tasibila dɔ kɛ k'a ɲɛsin ale kɔni ma tɛnɛndonna mɛkalo tile 30 kɔnɔna la, san 2022 kɔnɔna la, Bamakɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya Mémorial Modibo Keïta la. Kunnafoni.com maaw, olu kɔni ye welewele dɔ kɛ. Welewele in kɔnɔna la, u y'a jira k'a fɔ ko u baarakɛɲɔgɔn ani u ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen, ni ale fatura san 2021 mɛkalo tile 30 kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ, ko olu kɔni bɛna ni ɲɔgɔnyeba in kɛ ka a tasibila kɛ ka ɲɛsin nin ba ani ka sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ Madame Togola Awa Simaga, ale yɛrɛ tun ye mɔgɔ min ye a ka hadamadenya kɔnɔna la. Ayiwa, o senfɛ, min ye maa caman kɔni tun bɛ yen nɔ nin kɛnɛ kan, a jɛɲɔgɔn caman kɔni tun bɛ yen, i n'a fɔ a furukɛ yɛrɛ tun bɛ yen nɔ, a n'a ba. Ayiwa, o kɛnɛ in kɔnɔna la, a jɛɲɔgɔn minnu tun bɛ yen nɔ, i n'a fɔ Alexis Kalanberi, ni ale yɛrɛ ye kunnafonidi yɔrɔ dɔ ɲɛmɔgɔ ye, ni o ye Mali Tribune ye, ani Salifu Sanogo, ni ale tun ye ORTM kɔni ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye, ani Modibo Fofana, ni ale ye appel ani kunnafonidila caman, olu tun bɛ nin kɛnɛ kan. Olu bɛɛ lajɛlen y'a sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ ko Madame Togola Awa Simaga, ale ye mɔgɔ ye, maa min kɔni bɛ yen, ni adamadenya kɔni tun b'a la kosɛbɛ, wa baara kɔni tun ka d'a ye, ko a n'a ka baara kɔni na, ko adamadenya yɛrɛ kɔni kanu tun b'a la, sabula a b'a kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Min yɛrɛ y'a furukɛ ye, a y'a jira k'a fɔ ko ale, depuis ale ye Awa dɔn fo ka taa saya s'a ma, a ma ale tɔɔrɔ, wa Awa dɔnni ale ma, o kɛra ale ma hɛrɛ ye, ko sabula ale kɔni mana don fɛn o fɛn na, Awa b'ale dɛmɛ ni a hakilina ye ani nisɔndiya. O tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ, Awa ni maa dɔw bɛ yen nɔ, u ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini ekɔlidenya ma. O maa dɔw yɛrɛ fana kɔni ye a sɛbɛntiya ni kɛnɛ in kan k'a jira k'a fɔ ko olu ye Awa dɔn, wa Awa ka tɔɔrɔ foyi ma se olu ma n'a bɔra ɲuman na. O de hukumu na, maa caman kɔni tun bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni.com, ni ale ye kunnafonidi yɔrɔ ye, ni Awa Simaga yɛrɛ, ni ale yɛrɛ kɔni tun ye o ɲɛmɔgɔ ye. Wa o tɛmɛnen ka bɔ yen, mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko Awa Simaga ɲɛmɔgɔ dɔrɔn kɔni tun tɛ olu kunna, sabula a tun bɛ olu baya place la, ko ni gɛlɛya fɛn fɛn olu sɔrɔ, Awa kɔni tun b'olu dɛmɛ, ko a mana kɛ hakilina ye o, a mana kɛ musakako ye o, Awa kɔni nin yɔrɔ kɔni tun bɛ nin ko la. Ayiwa, an b'a jira k'a fɔ nin salle in kɔni kɔnɔ, a yɛrɛ kɔni kɛra maa caman, sɛbɛntiya caman kɔni yirala k'a fɔ ko Awa ye maa min ye, ani kasi caman kɔni kɛra, sabula a ɲinantɔ ko kɔni bonyara kosɛbɛ. Hali bi o kɛnɛ in kan, Abubakar Kamara, ni ale ye directeur administratif financier du kunnafoni.com, ni o tun ye Awa baarakɛɲɔgɔn dɔ ye, o y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka ni kunnafonidi yɔrɔ in ka baara bɛɛ bɛna bɛn musow kan, sabula o tun ye Awa kɔni aminako ye, wa a kɔni tun ka d'a ye a ka kɛ, sabula a bɛ kɛlɛ caman kɛ musow kɔni ka ko la an ka jamana kɔnɔ. O de kama, u y'a jira k'a fɔ ko Awa kɔni bɛ yen nɔ, Awa banna, nka Awa ma sa, sabula Awa taara ka fɛn o fɛn to yen nɔ, ko olu bɛn'u sen da Awa sen kan walasa k'o fɛn ninnu bɛɛ lajɛ. Ayiwa, an b'a jira la k'a fɔ ko ni cérémonie kɔni kɛra le 30 mai 2022. O tun ye Madame Togola Awa Simaga ka saya kɔni san 1 ye. Ayiwa, hakilina jiginna, an b'a jira la k'a fɔ ni musoba in, ale kɔni banna k'a to jiginni kɔni sira fɛ kɛnɛyaso dɔ kɔni na. Dugawu de kɛ, Ala ka badabada dali nɔgɔya Awa ye, wa a y'an kɔ kiti min na, Ala k'o